Hello, dear followers. Welcome to English Easy. Nice to meet you for a very important lesson. Today we are going to see lesson 11 entitled Personal Pronouns. Yes, personal pronoun. What is that? Bienvenue sur la chaîne YouTube Anglais Facile ou English Easy. Très heureux de vous rencontrer ce matin pour la suite de nos programmes. Aujourd'hui, nous allons voir la leçon 11 intitulée Personal Pronouns. Personal Pronouns. En français, les pronoms personnels. Très bien. An b'aw fo aw ka lamɛnni ko ɲuman na, aw ka lajɛli cogo ɲuman na. An ka chaîne YouTube la mun ye English Easy anglais nɔgɔ ma. An bɛna fɛn kura ye bi tuguni mun fana nafa ka bon kosɛbɛ. An kɛlen kɔfɛ k'a daminɛ leçon fɔlɔ fɔ leçon 10. N y'a jigiya leçon minnu kɛra o kɔnɔna na nafaw bɛ ka sɔrɔ a la, a bɛ ka faamuya. Bi an bɛna leçon 11 na ye. Mun tɔgɔ ye ko les pronoms personnels. En anglais, personal pronouns. Personal pronouns. Les pronoms personnels. Les pronoms personnels olu ye kumaden minnu ye minnu fana nafa ka bon kosɛbɛ an ka ɲɛnamaya kɔnɔna na. N'i ye kan o kan ta i b'a sɔrɔ la o ta fɔcogo b'a d'an ma kan bɛɛ n'a sariya don. Olu ye kumadenw ye minnu bɛ se ka mɔgɔw nɔ labila, mɔgɔw tɔgɔ nɔ labila kuma kɔnɔna na. Kumaden minnu bɛ yen n'i b'u fɔ ka mɔgɔ dɔ tɔgɔ nɔ labila a kuma fɔtɔ ale kan walima kuma kɛtɔ ale fɛ, a bɛ fɔ olu de ma ko les pronoms personnels. Misaliya la, ni ne b'a fɛ ka fɛn o fɛn kɛ n b'a fɔ ko ne tɔgɔ ye nin ye, ne bɛ ka nin kɛ, wala. Ni n bɛna ɲɛsin mɔgɔ wɛrɛ ma, mɔgɔ min bɛ n kɛrɛfɛ, n bɛ ka kuma n'a ye, n t'a ta a tɔgɔ ma dɛ, n b'a fɛn dɔ fɔ mun b'a remplacer. O ye mun ye? O ye e ka nin ta, e ka nin kɛ, e tɔgɔ ye di. Voyez, donc mɔgɔ bɛɛ n'a a tɔgɔ remplacer cogo don. A bɛ fɔ olu de ma ko les pronoms personnels sujet. Olu ye suguya fila ye. An bɛna fɔlɔ min ye bi, a bɛ fɔ o ma ko les pronoms personnels sujet. O fana, n'i bɛ kuma i yɛrɛ kan, i bɛ kuma mɔgɔ kelen kan, walima i bɛ kuma jama kan, i b'a sɔrɔ la u fɔcogo tɛ kelen. Donc bi, an bɛna pronoms personnels ye, n'a fɔ o ma ko personal pronoun. A fɔlɔ i yɛrɛ ye. Mais an b'a daminɛ kelen-kelenw na. Kelen-kelenw, n'o bɔra an bɛna jamaw la. Kelen-kelenw b'a daminɛ i yɛrɛ, n'a fɔ o ma ko les singuliers. En anglais, singular. Singular, les singuliers. O fɔlɔ ye i yɛrɛ ye. N'i bɛ kuma i yɛrɛ kan, i b'a fɔ ko ne. Anglais la, i b'a fɔ ko I. Je. Français b'a fɔ ko je. Mais anglais b'a fɔ ko I. A bɛ sɛbɛn lettre kelen pe de. Une seule lettre. C'est la lettre I, mais anglais b'a kalan ko I. N'i b'a fɛ k'a fɔ ko ne bɛ dumuni na, i b'a fɔ ko I eat. Eat o de ye dumuni ye. Donc ni e b'a kɛ i bɛ I fara kan dɔrɔn, walima i bɛ dumuni fara I kan. I eat. Je mange. I eat. Je mange. Ne bɛ dumuni na. N'i b'a fɛ k'a fɔ ko ne ye maliyɛn ye, i b'a fɔ cogo di? I am Malian. I am Malian. Yaye. Je suis malien. Ne ye malien. Donc ne b'a fɔ k'a fɔ ko ne, anglais b'a fɔ ko I. A ma filanan o ye e. N'i bɛ kuma mɔgɔ dɔ fɛ, a kɛla cɛ ye, a kɛla muso ye, e. I b'a fɔ ko you. O français ye tu. You. I b'a sɛbɛn Y-O-U. You. N'i b'a fɔ e bɛ dumuni kɛ, i b'a fɔ ko you eat. I bɛ dumuni kɛ. O bɛ dumuni na. You are Malian. You are English. Ouais, et malien ye, walima e anglais. Donc you are. You. O de tu ye. E. Donc kuma b'i ni mɔgɔ min cɛ, i bɛ ka kuma fɛ. O kɛla cɛ sɔrɔ a kɛra muso, i b'a fɔ ko you. You come here. Toi, viens ici. Ouais. Naya, e ka naya. You come. You come here. You. Voilà, i b'a fɔ ten. Maintenant, i bɛ ka kuma mɔgɔ min kan, nka a t'i kɛrɛfɛ. I bɛ k'a ka ko ɲɛfɔ mɔgɔ dɔ ye. Ni cɛ dɔ, i b'a fɔ ko ale cɛ in. Ni muso dɔ, i b'a fɔ ko ale muso in. Y'a ye? Donc, anglais b'a fɔ ko he. A bɛ sɛbɛn H-E, mais i b'a kala he. O kɔrɔ ye il, ale cɛ in. Ale cɛ in bɛ dumuni na. He eats, il mange. He goes, il va. A taara, a bɛ taa la.
Avec Dumunna. He is Malian. Il est malien. Ouais, donc il va faire que he. Ni chedo, allez chain. Mais ni mosodo, il va faire que she. She. Avec sebe S H E. She. She, elle. Allez mosoy. She is nice. Elle est jolie. Allez mosoy wa. Acheka inde. Elle est jolie. Donc il va faire que she is nice. Allez cheka. Mais quand même mosoy dem. Ouais. Avec Dumunna. Allez, monsieur, il faut que she eats. She eats. Elle mange. Ouais. Donc, niye mogo ibe ka kuma mogo minka nate. Allez. Allez, tiens, il va faut que he. Allez, monsieur, il va faut que she. Très bien. Nous nous be kelengeleuni. Ne oye mogo kele. You ofana mogo kele. Il. Hein? He. Allez, ofana mogo kele. She, elle, allez monsieur, fana moko kele. Maintenant kelengele on be labani pronom doye mi ni ba le fo fenwa walma bagan. No ye it. O fana il est français là. Allez, nga ikante ni ma fema de. Une chose ina fo fendo nite femina ou un animal walma bagando. Ika chaise, ika so kelendo iba a togo remplacer ni iti. Yeah. It is nice. Where is your house? My house. It is nice. Yeah. Eka sobe mi. Aneka soa. Walma eka sobe chokodi. Aneka so chekai. It is. It. Voilà. Donc ni fendo ni te femina iba foma ko it. Walma ni bagan fanando. Ika wuluni. Walma eka jakumani ubi ika saga. Iba fana togo remplacer ni it. Video na tola ambene misalia chamandi ni kumase nununka pour que iba famia kojugu. Donc, avec fond mako les singuliers, singular, kelengelon. Ne, iba foko I. You, okora e. He, ale chain. She, ale musoin. It, ale fen sinai walma ale bagan sinai. Yai. Ale fen sinai nite femina obsega kika soye, obe kika bulfen, obe kika sigilan, en ano nywana walma iba fo ika baganoma it iba remplacer ni iti. Na ye kuma sen dlani nunu ye tuma ika famia bena jidi ni bonda ina. Donc ba récapituler ni vidéo follow et dire ka vidéo flanan suit. Les pronoms personnels sujet. I, je, okora ne. You, tu, e. He, il, ale chain. She, elle, ale musoin. It, il, ale fen sina walma ale bagan sina. Donc nunu afon mako kelengelon. Mi metukuna oye jama wi. Jamaw iyerebe jama mina. Ani bi ka kuma jama min fe, ani jama min te. Ebo lu do bamananga na koi iyerebe jama mina oye aw. Ite jama mina oye aw. Iyerete jama mina inyeta la fana iba foko olu. Ouais. Donc nunu fana be fo chugo mina français la. A be fo anglais fana o chugo kelena. Donc je ka video nato sui. Ibina ka foko ibina be dafalen soro. Kelengelen olu flan video la. Chama amino di video prochaine et if God please s'il plaît taje video sabana ametu be faranga kasroka yere kalambara udiaka no i programme nunu sui ibaye kafoko kalo damado etna gelas anglais ko la ko kambe video learn English with me step by step and see you next video. Goodbye.